Farafina tilebi yanfanton CEDEAO ka kiiritigɛso folo de y'a ka kiiri jaabi di. Bawo Senegali fanga sina ɲɛma Usmane Sonko ka lafasalibaga tun ye sosoli sɛbɛn bila ye. Wa CEDEAO ka kiiritigɛso ka jaabi kɔnɔ y'a jira k'a sɔnna Senegali fanga sina ka politiki tɔn PASTEF cili ma Senegali marabagaw fɛ. Nga min y'a ka tɔgɔ sɛbɛnni ye kalata sɛbɛnw kan kokura i n'a fɔ kiiritigɛla Sabasi Fayi y'a jira cogo min na Usmane Sonko ka kiiri senfɛ a ka daga la Ziguinchor. CEDEAO ka kiiritigɛso ma kuma o kan a kun fana ma fɔ. CEDEAO ka kiiri jaabi bɔlen kɔfɛ Dakar kiiritigɛsoba la n'o ye Cour suprême ye kiiritigɛla Ali Sire Ba ka kiiri jaabi kɔnɔ fana y'a jira ko kiiritigɛla Sabasi Fayi ye min fɔ n'o ye Usmane Sonko tɔgɔ ka sɛbɛn kalata lisiw kan kokura a y'o kiiri in bɔ a ma. O kɔrɔ ko Usmane Sonko ka laɲini ye min ye n'o ye a tɔgɔ ka sɛbɛn kalata sɛbɛnw kan walasa a ka kɛ cɛbo ye san 2024 jamana kuntigi kalata la a bɛ komi o tɛna bɔ a sira fɛ. Sisan kiiritigɛla Ali Sire Ba ye kiiri bila kiiritigɛsoba wɛrɛ bolo kan n'o ye tribunal hors classe ye walasa kiiri ka kɛ kokura. Nga kiiri in kɔnɔ Senegali kiiritigɛsoba ka procureur Ousmane Diagne kɔni ye kiiritigɛla Sabasi Fayi ka kiiri in de sɛbɛntiya yanni kiiritigɛla ka jaabi in di. Kiiritigɛla ka nin ŋaniya ye Usmane Sonko ka politiki tɔn mɔgɔw y'o nusɔngɔya jira k'a man kan CEDEAO ka kiiritigɛso ni Senegali kiiritigɛsoba ka kiiritigɛ tan ka tiɲɛ di Senegali marabagaw ma. Dakar kiiritigɛsoba da la fanga sina Usmane Sonko nɔfɛmɔgɔw tun nana ka caya bawo a tun y'u wele ka to kasobon na a ka bololɔsira fɛ k'u ka bɔ k'u nusɔngɔya jira. Polisiw ni gendarmew fana bɔra fan bɛɛ walasa ka lakana sabati. Mɔgɔw dɔw yɛrɛ minɛna Usmane Sonko nɔfɛmɔgɔw la kiiritigɛsoba kɛrɛfɛlaw la. Nin kiiri min ni Usmane Sonko ɲangira kokura Senegali marabagaw ka lafasalibagaw de tun y'a laɲini bawo u tun y'a jira k'u ma sɔn kiiritigɛla Sabasi Fayi ka ɲamariya in ma n'o ye ka Usmane Sonko tɔgɔ sɛbɛn kokura kalata lisiw kan. Hakilijigila kabini juillet kalo laban na fanga sina Usmane Sonko bɛ kaso la k'a ye mɔgɔw wele wulikajɔw la k'a sɔrɔ a ma ɲamariya ani k'a ye suɲɛli kɛ. N'o kɛra sababu ye a tɔgɔ bɔra kalata lisiw kan Senegali. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.